kuma bɛɛ kɔsigi kan ani kunnafoni numa kɔnɔ foli belebeleba an b'o kɔ ye kuma bɛɛ hani wagati bɛɛ kɔ aw ni ce aw yɛrɛ ye don o don ka filɛli ko ɲuman na kunnafoni min na bɔ sigi kan ma kɔnɔ kuma bɛɛ ni wagati seli an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na. Alamisa utukalo tile 18 san 2022 kunnafoni an daminɛ la an b'a daminɛ k'a fɔ ko utikalo tile 18 san 2020 utikalo tile 18 san 2022 ko kɔni ye san fila min ni jamana ɲɛmaakɔrɔ min tun b'an kun n'ale de Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga wulili ɲininkali bɛ ka kɛ ko camancɛ fanga mɔgɔ yalima u sera ka mun de kɛ ni san fila in kɔnɔna na dɔw ko olu kɔni ma yɛlɛma nka dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko ala ni colonel Sadio Kamara ale ka jijali senfɛ ko lakanani kun yɛrɛ kɔni kun kan k'olu ye yɛlɛmaba ye ko wa ko Asimi Goita ko Mali kanu min b'a la jamanaden kanu min b'a la ka Mali jamana in bɔ nɔgɔ la ko olu yɛrɛ kɔni ye yɛlɛmaba ye nka kunnafoni min yɛrɛ kɔni bɛ ka da kula o de kɔni ko ko bi de kɔni y'a san fila ye camancɛ fanga mɔgɔ olu kɔni ye fanga daraki Ibrahim Boubacar Keita la. Alisa n'an tora o kunnafoni ninnu kɔnɔna la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni minisiri ɲɛma n'ale de ye Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni ye fari man di a la n'a ka kɛnɛya tigilamɔgɔ n'olu kɔni y'a latigɛ ka fasa ko minisiri ɲɛma k'ale kɔni k'a sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ min yɛrɛ kɔni n'a kɔni bɛna wagati jan ta ni wagati kelen yɛrɛ kɔni ma fɔ a la o hukumu kɔnɔna la jamana camancɛ fanga ɲɛma n'ale de Asimi Goita ale ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min n'a yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko minisiri ɲɛma ko k'a to a ka nin sɛgɛnlafiɲɛbɔ in na minisiri ɲɛma kura wɛrɛ tɛna segin nka maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛna segin a nɔ la min kɔni bɛna a ka baaraw kɛ ɲɔni a yɛrɛ kɔni ka bɔ a ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ yɔrɔ la u y'a jira k'a fɔ sa ko tigɛdara minisiri min ka ko yɛrɛ de kɔni colonel Sadio Kamara n'ale yɛrɛ de kɔni minisiri min sigilen no finitigilamɔgɔ fo ka se finitigilamɔgɔ kɔrɔw kun kan ko la k'ale yɛrɛ de kɔni bɛna minisiri ɲɛma nɔ bila a ka baaraw la ɲɔni minisiri ɲɛma yɛrɛ kɔni ka se ka bɔ a ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ la tilala k'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn kɔnɔna na ko ka colonel Sadio Kamara k'ale yɛrɛ kɔni to ni China a minisiri ɲɛma nɔ bila la ko minisiri dɔw kɔni bɛna Sadio Kamara ka baara kɛ a nɔ la jamana ɲɛma u yɛrɛ kɔni ye ni sɛbɛn bɔ kunu k'a da jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kulo kan. O kunnafoni de bɛ don an ye kalanko kunnafoni la min n'an bɔra dɔnniya k'a fɔ ko minisiri min sigilen no kalanko kun kan ko ɲɛnabɔli ma n'ale de madame Sidibe Dede Ousmane k'ale tɔn tun bɛ ɲɔgɔn yela k'a cɛ ka yɔrɔ la ɲɔgɔn min yɛrɛ n'ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ko kɛ ni Algérikaw k'a lasigiden n'ale yɛrɛ de tɔgɔ El Aoudé Iri Achi ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale n'ale minisiri fo k'a wale ɲuman dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ kɔni baara min ta ka ɲɛsin Mali jamana kalanko ma bawo k'ala ni minisiri muso in ka cɛsiri n'a ka jija fɛ ko a kɔni bɛ ka se ka ɲɛda kura di Mali jamana kalanko ma bawo ko ni yɛrɛ kɔni ko jamana ka jɔ k'a yɛrɛ kɔni tɛ taa kalan kɔ ko kalanko ye jamana jɔn sen belebeleba dɔ ye min minisiri ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale nisɔndiyara kosɛbɛ bawo ko ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ka jɛɲɔgɔnya bɛ Mali ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fara o kan halisa. Alisa an bɛ to aw ka kalanko kunnafoni la min na mala dɔnniya k'a fɔ ko minisiri ale ye bolonɔbila sɛbɛn min n'a y'a jira k'a fɔ ko bi don n'o ye alamisa ye ko nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati ɔkɔlidenw ka kiimɛli min n'o bɛ wele ko bagi ko o jaabi jɔnjɔnw bɛna bɔ ka di ɔkɔlidenw ma min na bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a nɔgɔya a kɛbaga bɛɛ lajɛlen. Kunnafoni de bɛ taa n'an ye kiriko kunnafoni kun ka min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kiri tigilamɔgɔ k'olu fana ye sɛbɛn bɔ k'a jira k'a fɔ sa ko olu bɛ n'a tali la tali min n'u y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kiri tigilamɔgɔ 100 k'u yɛrɛ kɔni bɛ n'u ta ko 80 ko bɛ n'a kɛ kiri tigilamɔgɔw ye ko 20 ko olu yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sɛbɛn ɲɛnabɔlaw ye. O kunnafoni bɛ taa n'an ye sirabakan ko kunnafoni la min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min sigilen no sirabakan ko kun kan fo ka taa se minisiri min sigilen no sirabakan ko ɲɛnabɔli ma ani Eridi district n'o ye Faba mairie ba ye k'olu yɛrɛ kɔni y'u kunda Yirimajɔkaw fɛ yen ni ka taa 3e point ani ka se photo de l'Afrique la min n'u yɛrɛ kɔni taara filɛli kɛ filɛli min n'u yɛrɛ kɔni taara a ɲini k'a ye u yɛrɛ ɲɛ la ka filɛli kɛ ka kɛ ni feerekɛla minnu yɛrɛ kɔni sigilen no gidɔrɔn sanfɛ ni yɔrɔ kofɔlen na bawo ni feerekɛla ninnu yɛrɛ kɔni sigilen no ni yɔrɔ ninnu na n'u yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka kɔlɔlɔ ni kasarala caman lase mɔgɔw ma sirabakan sanfɛ wa u yɛrɛ kɔni sigilen no ka sɔrɔ yamaruya foyi t'u bolo o hukumu kɔnɔna na olu ka yalali yɛrɛ kɔni kɛr'o de n'u yɛrɛ kɔni taara maa caman sigilen sɔrɔ gidɔrɔn sanfɛlaw la ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo ani fo ka taa se u taara mɔbili caman n'o ye camion bɛnniw u t'olu jɔlen sɔrɔ mɔgɔw ka siraw sanfɛ fo ka taa se moto taxiw ani katakataninw ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun jɔlen bɛ sirabaw sanfɛ wala ka siraba ko ɲagami ko min yɛrɛ kɔni n'a yirala k'a fɔ ko o ko caman yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sirabakan kasara
sɔrɔ yɔrɔw ye min n'u y'a yira k'a fɔ ko donna natɔ la ko sigi ka fɔ bɛna kɛ ni ko minnu bɛ sen na a bɛ se ka dabila cogoya min na u ka jateminɛw kɔnɔna na u tilala k'a ye k'a fɔ tuguni ko maa dɔw yɛrɛ kɔni kɛlen n'u ka jiboli tɛmɛsira n'o ye caniveau ye maa dɔw yɛrɛ kɔni kɛlen n'u k'o kɛ fɛn na sugu bɛɛ baw u yɛrɛ kɔni kɛlen n'u k'o kɛ ɲaman bɔyɔrɔ ye minisiri kɔni y'a yira k'a fɔ ko lɔgɔkun lata bɛɛ ko sigi ka fɔ bɛ kɛ walasa nin ko ninnu a bɛ se ka dabila cogoya min halisa hami tɔw ka kunnafoni la i n'a fɔ an tun y'a fɔ ye tɛnɛn to k'a minɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛma olu kɔni tun ye bolonɔbila sɛbɛn min n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko sisa k'ale feereli a ladonlen fo ka taa se a mili ma o kɔni bɛna ban mali jamana kɔnɔ o ko min dɔ la jɛkulu minnu sigilen don sisa feerelaw ka kunkanko la n'olu bɛ wele ko CDCM mɔgɔ olu ye fanga wɛrɛ fara ɲɔgɔn ka kɛ kunu min n'u y'o kɛ hippodrome kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka wuri min bɛ wele ko wuri princesse u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka nin fara ɲɔgɔn kan in kunu ni jamana kɔnɔ ɲɛmaw ka kuma walasa u kɔni bɛ se ka kuma ka fura ka sɔrɔ fɛn in na cogoya min na min de u y'a yira k'a fɔ sa ko mɔgɔ caman de bɛ minnu yɛrɛ kɔni selen don ko u ka du balo ni sisa feere ko sigata fɔ ka kuma ko ɲɛ ka sɔrɔ la i n'a fɔ sigarɛti ale bɛ feere mali jamana kɔnɔ cogoya min na ka sɔrɔ dama kari tabiyaw la ko sigi ka fɔ fɛnɛ ka kɛ walasa sisa ale bɛ se ka feere mali jamana kɔnɔ cogoya min na ka sɔrɔ a ma dankari tabiyaw la n'an taara ka kunnafoni la an bɛ taa finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na kɛrɛnkɛrɛnnen la polisilakaw min na maaw ladɔnniya k'a fɔ olu ka cakɛyɔrɔ min n'o ye 16e arrondissement mɔgɔ ye n'o o ɲɛma n'o ye commissaire ɲamele olu kɔni bɔra k'u bolo da bamaci wale maa belebeleba dɔ kan n'ale yɛrɛ kɔni k'u ka baara in ɲɛnamini fɛn feere u y'a yira k'a fɔ ko ni cɛ in k'ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko blocus n'ale si yɛrɛ kɔni ye san 49 ye ko blocus k'ale kɔni kun dɔnnen don kosɛbɛ a ka ɲɛnamini fɛn feere la sotibakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la buguba la n'u y'a yira k'a fɔ ko blocus k'ale kun bɛ wele parrain de parrain baw k'a yɛrɛ kɔni kun ɲɛnamini fɛn feerela in ɲɛmaa bɛɛ o hukumu kɔnɔna la 16e arrondissement mɔgɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ wagati jan bɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ blocus kɔ k'olu kɔni tun bɛ ka blocus nɔ minɛ walasa u bɛ se ka taa kari a la cogoya min na n'u ye finitigilamɔgɔ dɔn n'u yɛrɛ kɔni y'o don u ka jɛkulu la o yɛrɛ kɔni k'i yɛrɛ kɛ ɲɛnamini fɛn min b'a ye walasa taa bɛ se ka kari blocus la cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na u sera ka taa kari blocus la n'u selen blocus ka so u kɔni taara ɲɛnamini fɛn camanba sɔrɔ ni cɛ in fɛ fo ka taa se maramafɛn den fila ma u y'o sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ k'u ye sɛbɛn sɔrɔ sa sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko blocus ale yɛrɛ t'an ka jamana ma ye ko blocus ye Guinekaw ka jamana ma ye ko min yɛrɛ ko don dɔ la yɛrɛ ko n'a kun ɲagana k'a kun b'a yɛrɛ kɛ polisi ye walasa ka mɔgɔw jatigɛ cogoya min na nka mɛ wagatinin min na ko sisan yɛlɛ k'a fɔ ko commissaire ɲamele n'a ka cɛ dɔw k'u kɔni sera ka nɛgɛ kari blocus la halisa an bɛ to finitigilamɔgɔw ka kunnafoni la komi an bɛ taa Gawo an ma ladɔnna k'a fɔ k'an ka finitigilamɔgɔ ma k'u yɛrɛ kɔni sera ka ta kari bamaci wale maa camanba de la Gawo n'u yɛrɛ kɔni sera ka maramafɛn camanba de minɛ u la ala n'u ka munumunu salo fɛ u ka pankuruw la i n'a fɔ kunu an tun y'a fɔ aw ye kunnafoni la cogoya min na Abdoulaye Diop n'ale ye minisiri min sigilen don jamana kɔkan ko ɲɛnabɔli ma n'an b'o wele ko diplomasi ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ka faransi nɔ minɛ ko faransi yɛrɛ de kɔni nɔ bɛ anw ka bamaci wale mɔgɔw ka kɛlɛ la o hukumu kɔnɔna la faransikaw ka lasigiden min bɛ mali jamana kɔnɔ olu ye bolonɔbila sɛbɛn bɔ bolonɔbila sɛbɛn min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko faransi jamana ka nana mali jamana kɔnɔ walasa ka na mali jamana dɛmɛ de ko ɲina ye olu san 9 de mali jamana la k'olu yɛrɛ kɔni sera ka mali jamana dɛmɛ ka bamaci wale maa camanba ko ka ta kari o la ko faransi jamana yɛrɛ kɔni sɔnna ko ka dɔ bɔ a ka lafiya la a ka lakana la ko parce que k'an bɛ wagati min na ko sisan ko faransi jamana yɛrɛ kɔni ko alikaida mɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka faransi jamana tɔɔrɔ a dagayɔrɔ la ko faransi sɔnn'o bɛɛ ma ka na mali jamana dɛmɛ san 9 kɔnɔna na ko ni san 9 kɔnɔna na ko faransikaw ka kɛlɛkɛcɛden 53 ko o yɛrɛ de kɔni sara ko kunnafoni ye min ye k'a fɔ ko faransi jamana yɛrɛ kɔni tɛ se ka bamaci wale mɔgɔw dɛmɛ togoya si de la u kana dugu dɔ kɛlɛ ko baw ko faransi yɛrɛ kɔni bɛ bamaci wale mɔgɔw kɔntoro la halisa n'an tora finitigilamɔgɔw ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ezo n'o ye finitigilamɔgɔw ka ekɔli n'o dagayɔrɔ bɛ banakɔrɔ ko ni olu ye bolonɔbila sɛbɛn min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka taa o kalanso in na ko olu ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen k'a baaraw bɛna daminɛ utu kalo tile 27 ni maa fɛn fɛn yɛrɛ de kɔni i bɛ fɛ ka taa kalan kɛ ezo la k'i yɛrɛ kɔni ka taa n'i ka sɛbɛn min n'i wulila ka se sa kunnafoniya tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ di i ma halisa an bɛ to finitigilamɔgɔw ka kunnafoni la min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min sigilen don finitigilakaw fo ka taa se finitigilamɔgɔ kɔrɔ kun kan n'o de ye Sadio Kamara ale kɔni tun bɛ Irisilakaw fɛ ale k'a to Irisilakaw fɛ ale ni Irisilakaw ka cɛ min sigilen don lakana kunkan ko ɲɛnabɔli la u ka kumaɲɔgɔnya senfɛ o kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni jɛɲɔgɔn bɛ Mali jamana ani Irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa k'olu bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa walasa ka Mali jamana dɛmɛ togo na sugu bɛɛ la min de ye kɛlɛkɛla minɛ ta fanfɛla ye fo ka taa se togoya wɛrɛw ma walasa Mali jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ
maci wale maula to gamina ko baw janyoga min be irisi jamana ani mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko o yɛrɛ de kɔni jɔɲɔgɔn min ye jɔɲɔgɔnya basigili ko ko ba maci wale maw be kan kɛlɛni maramafɛn minnu ko maramafɛnw yɛrɛ kɔni maramafɛn ye minnu tɛ sariya la ko wa ko olu ka dɛmɛ a bɛ kɛ mali jamana ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ. Alisa an bɛ to ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri kɔrɔ min kun sigilen no dinɛko ta kunkanko la n'ale de ye Cɔrɔnɔ Jalo ye n'ale kɔni kun datugulen no kabi desanburu kalo tile 30 san 2021 wagati n'a kun yirala ka fasa ka ale tɔgɔ yira yurugu dɔ la ni minisiri kunu jamana ɲɛmaa kɔrɔ no Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga wagati la a yirala ka fasa ko bi dɔ ɲɛna ko o yɛrɛ kɔni bila la k'an bɛ wagati min na sisan ko Cɔrɔnɔ Jalo ka a yɛrɛ kɔni bɛ a dagayɔrɔ la. Kunnafoni bɛ taa n'an ye dolanci ko kunnafoni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la basikɛti sifina ka denmisɛnnin mun taara jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta Madagascar kaw fɛ n'o yɛrɛ kɔni tun ye musolakaw ye olu kɔni sera Mali jamana kɔnɔ n'u ka jɔnjɔn ye min n'u yɛrɛ kɔni kunbɛnna minisiri min sigilen no sifina ka denmisɛnninw fo ka taa se dolanci ko kunkanko la olu taru u kunbɛn min n'u kɔni y'u ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin ni muso ninnu ma baw u yɛrɛ kɔni sera ka taa Mali kunna wolo kɔ kan. Kunnafoni bɛ taa n'an ye sirabakan kasara kunnafoni la min na mala dɔnniya k'a fɔ ko bidoya in na banabaa mara la kɛrɛnkɛrɛnnenlaw ka togoda dugu min bɛ bolo ko Mafi ko sotarama dɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɔra ka bin a yɛrɛ ma a ka nin bɔka bin a yɛrɛ ma sa ko maa 23 ko o yɛrɛ de kɔni joginna nin bɔka bin senfɛ minnu y'a yira k'a fɔ ko maa 5 ko olu yɛrɛ kɔni ta juguyara kosɛbɛ ko ni maa ninnu cɛla sa ko denmisɛnnin fitinin ni maa 5 ko o yɛrɛ kɔni tun b'a la minnu yɛrɛ kɔni simindenw ye u y'a yira k'a fɔ sa ko nin ko in kɛnɛ kan ko tasuma fagalaw fo ka taa se mɔbili min bɛ banabaatɔ ta teliya la ka taa n'u ye l'hôpital so la ko olu yɛrɛ kɔni kun bɛ min n'u ye ni maa ninnu cɛ k'u kunda n'a ye Kulukoro kɛnɛyaso kan tasuma fagalaw ka ɲɛmaa min sigilen no Kulukoro hale kɔni yɛrɛ ka fɔ ko nɔgɔya da kɛrɛnkɛrɛn banabaatɔ ninnu ye walasa ala k'u sɔn kɛnɛ la ko kan ko ɲini bɛ kɛ chauffeur fɛ halisa k'u ka dɔ bɔ mɔbili boli ko jugu la walasa u ka se k'u yɛrɛ ni kisi ka maa wɛrɛw ni kisi. K'a kunnafoni datugu an bɛ taa kɔkan kibaru la o min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Nigerikaw olu fana y'a yira olu fana bɔra kunu k'u ka nisɔngoya yira nisɔngoya minnu y'a yira k'a fɔ sa ko Faransikaw ka kɛlɛkɛcɛden mun bɔ olu fɛ n'o de ye force Barkhane mɔgɔw ye k'u ka taga bɔ olu ka jamana kɔnɔ ko bawo ko ni force Barkhane mɔgɔw mana kɛ dugu o dugu la k'u yɛrɛ kɔni tɛna ni bɛn u tɛna ni sabati ye olu fana bɔra k'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko force Barkhane mɔgɔw ka taga bɔ u ka dugu la. Mali kunnafoni show jamana laban ni ne bɛ dansigi bi kunnafoni la n'ala ma basi wɛrɛ kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan a ɲɔgɔn cɛ sa an b'a fɔ k'ala ka bɛɛ lajɛlen ni kisi a k'an bɛn.